ne tɔgɔ Penda Modibo Keita, ne association ADEDAC présidente. Nos associations me voulaient pour Action pour le développement durable, les arts et la culture au Mali. An bɛ ka baara min kɛ bi o de ye ka yɔrɔ furan simplement possible ka contribuer Mali sanuya la parce que n'i y'a ye bibi in na Mali bɛ degun min kɔnɔ inondation degun ni fɛnw na c'est parce que an ka yɔrɔw de nɔgɔlen don ɲaman falen don et puis nin yɔrɔ in yɛrɛ la pourquoi an nana yan précisément parce que n'i bɛ don Bamako da fɛ i bɛ tɛmɛ ni yan da in ye i bɛ tɛmɛ ni nin sira in ye n'a fɔra ko nin sira in ko nɔgɔlen don an tɛ se ka image fuma foyi de di Bamako kɔnɔna ma parce que déjà n'i tɛmɛna yan fɛ ka yan nɔgɔlen i b'a fɔ ko ko Bamako nɔgɔlen don donc moi o de la ne ko n ko an bɛ nin yɔrɔ fura in an b'a kun ta ka ɲɛsin nin sira belebeleba in ma pour que maliyɛnw k'a dɔn ko changement k'a bɛ daminɛ ni théorie a bɛ fɔ an k'an bolo don a la de ko n'an m'an bolo don a la k'an tɛ se ka avancer. Tɔgɔ Keyi Sangare ne bɛ Kalabankura ACE kɔnɔna la yan donc ne an balimamuso ka fɛn sur TikTok donc komi bɔra a b'an bɛɛ concerné quoi on est tous des Maliens et puis donc ne fana wulila ka na participer donc ni ne bolo an jeune n'an fɛn min ye dɔrɔn an kan ka wuli de ka na action passer voilà parce que avant niveau Mali dɔrɔn c'est la jeunesse anw yɛrɛ de don bon n'a fɔra an ka secteur yɔrɔ bɛɛ nɔgɔlen don donc c'est un truc a fɛnnen don dɔɔnin quoi. Ko n'i nana Bamakɔ ko Bamakɔ musow de nɔgɔlen don dugu jɛya musow ka jɛya bɛ dɔn dugu de fɛ fɔlɔ Bamakɔ bilama bɛ cogo min na hali an jugu an tɛ fɛ ka na n'a ye Bamakɔ ni mɔgɔw bɛ na ko k'a bɛ na Bamakɔ i fɛ yen nɔ n'i bɔra dugu wɛrɛ la an minnu bɛ taa ka segin kɛ dugu la n'i taara dugu wɛrɛ la ka na dɔrɔn i jigi bɛ tigɛ a dun a b'an bɛɛ ka portée la an ka daminɛ an ka du kɔnɔnaw la fɔlɔ n'i y'i ka du kɔnɔna jɛya k'i ka kɛnɛmala jɛya i tɛ se k'a ye k'i bɛ kɛnɛmala nɔgɔlen ye ko k'a to i bɛ mɔgɔw ye bi V8 kɔnɔ u b'u bolo bɔ dɔrɔn ka manani fili sira cɛmancɛ la o bɛɛ ye éducation ko de ye an ka mentalitéw fara n'an ko ko Mali kura ça commence par la santé ça commence par l'hygiène ça commence par l'assainissement donc vraiment il faut que tout le monde se mobilise en tout cas an ka duwawu baw ye ala k'a barika d'aw la k'a ta fanga d'aw ma an b'aw kɔ su an b'aw kɔ tile n'aw ko fɛn o fɛn an bɛ wuli a ye information aw kana décourager dɛ mɔgɔ fitinin bɔra bi sini bɛ ala bolo mɔgɔ caman bɛ bɔ aw ɲɔgɔn caman de bɛ yen nɔ an minnu bɛ siran nɛnini ɲɛ réseau kan an tɛ sɔn k'an kun labɔ mais ni aw y'aw kun labɔ an bɛ tugu aw kɔ ala ka barika don aw la. Initiative ka ɲi dɛmɛbagaw kan ka na yɛrɛ yɛrɛ de walayi ni kɔni ni voyagera ka segin ka na Bamakɔ f'i bɛ maloya ni ala y'a se k'a kɛ ka nin taa ɲɛ hali n'a kɛra une fois par mois bɛɛ ka bɔ nin ye bɛɛ de ka fɛɛrɛ ye an bɛɛ de ka fɛɛrɛ ye nin ye ni nɔgɔ yɛrɛ bɔra banaw bɛ nɔgɔya fɛn caman de bɛ bɔ mɔgɔw ka dépense la mɔgɔw bɛ mun don bana na bi bɛɛ b'a dɔn une fois an yɛrɛ tun b'a na ko mobilisation bɛ na kɛ cogo min na an yɛrɛ sera an maloyara mais mɔgɔw ka bɔ ni nin y'an bɛɛ de kungo ye bɛɛ de ka bɔ n'a a planifié la une fois dans le mois bɛɛ ka bɔ ka na an ka Bamakɔ jɛya an bɛɛ de ka nafa b'a la. Awɔ an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ an yɛrɛ la an ka nin action in na n'o ye voirie mɔgɔw yɛrɛ ye association wɛrɛw fana bɛ yan nɔ minnu nana fara an kan pour que ka se k'an dɛmɛ nin ko in na cogo min na ko état voirie mɔgɔw yɛrɛ ko k'olu tɛ se ka nin fɛn tɛ se ka fɔ olu kɔ parce que ko ni olu bɛ ka nin de laɲini k'anw jeunesse ka wuli an population kana wuli an k'an bolo don a la k'a bɛ daminɛ tantɔ de ko il faut pas que an k'an sigi k'a fɔ ko état bɛna kɛ ko certes état bɛ ka baara kɛ mais ko état kelen tɛ se ko tant que an population ma a réaliser k'a fɔ ko an de kan k'an bolo don a la an jeunesse an mun ka ca Bamakɔ Mali kɔnɔ ni Mali bɛɛ ye jeunesse de ka ca ni Mali bɛɛ ye Mali population na donc ko n'an y'an sen don a la k'o ye fɛn belebeleba ye donc k'olu bɛ na anw dɛmɛ o ko kun kɔrɔ la. A ma kɛ baasi ye komi aw yɛrɛ y'a ye mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na yan yɔrɔ wɛrɛ tɛ aw yɛrɛ b'a dɔn nin y'an selen ale mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan o fan ka don Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ ni yan sira de donc a cɛ man ɲi cogoya si la mɔgɔw ka don Mali kɔnɔ u ka fɛn fɔlɔ yeli ka kɛ ɲɛ aw sigilen bɛ yan tiɲɛ don bɛɛ bɛ dayirimɛ ɲini na mais aw dayirimɛ ɲini tɔ man ka kɛ tiɲɛni ye bɛɛ lajɛlen mun don ɲama filɛ a cɛ man ɲi cogoya fa an bɛ mun ɲini aw fɛ an nana an ma yɔrɔ foyi fura aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ye yankɔrɔni dɔrɔn de fura o yɛrɛni dɔrɔn a bɛɛ la kamion ɲɛ kelen ɲama aw yɛrɛ k'aw kɛ tan ka kɛ a bɛɛ ye ɲama ye ka taa an tɛ
se k'a bɛɛ kɛ bɛɛ dan ye ŋaniya ɲuman ye mais komi aw de sigilen bɛ an ye yɔrɔ min fura min an bɛ bonya de ta k'a da o kan an tɛ fɛ tuguni n ma yɔrɔ tɔ fɔ dɛ yan yɔrɔnin tɔ aw kɔni k'aw jaja yan yɔrɔnin ni kana nɔgɔ tuguni c'est comme si an ye nin kɛ an tɛ segin nin kan tuguni badabada kɔ ni kalifalen bɛ aw de la sisan minnu bɛ na yan yɔrɔ furan bari mɔgɔ an n'olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ mun ɲini aw fɛ a ye bɔrɔ dɔ bila aw bɛɛ lajɛlen kɔrɔla la aw mana aw ka feere kɛ n'aw tilara a y'aw ka ɲama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye cikan fɔ bari mɔgɔ olu de bɛ yan cɛ n'aw ka ɲama fara ɲɔgɔn kan n'u bɛ ka tɛmɛ a ye bɔrɔ ta a k'a bila ka ɲɔgɔn hali n'a fɔra ko chaque semaine de k'an bɛ yan k'an bɛna dɔɔnin kɛ an bɛna dɔɔnin kɛ hali n'an kelen ni kelen de bɛ na i ka na dɔɔnin kɛ nin ye ko daminɛni dɔrɔn de ye minnu ma se ka yan sɔrɔ a ka ca ala fɛ siɲɛ wɛrɛ u bɛ n b'a ala deli u ka se ka yan sɔrɔ u ka n'u bolo don a la parce que ne b'a fɔ ko tant que u m'u bolo don a la u bɛ se ka réaliser Mali bɛ état mun na ɲamako in débordé don ka se état mun na ko les changements u b'a fɔ tubabukan na cogo min na a bɛ daminɛ yɛrɛfagakun de la fɔlɔ i tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma ka sɔrɔ i yɛrɛ ma changer donc an ka mentalité falen se ka conseil mun di maliyɛnw ma o de ye ko sigi tɛ se ka foyi mɔgɔ sɔn sigi tɛ mɔgɔ nafa quoi donc ni inondation ne yɛrɛ b'a fɔ kuma caman hali n ka fɛnw kan n b'a fɔ ko inondation tɛ se ka kɛ Bamako n ko Bamako ka bon kojugu inondation ma parce que san sugu mun bɛ na a tɛ se ka inondation kɛ mun n'o dɔrɔn ɲama de kɛlen don ka ji tɛmɛ sira boucher taga yɔrɔ de tɛ ji bolo donc il faut que ni an ka wuli an kana wuli an kana wuli fɛn kuma seli i b'a fɔ bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ donc ce n'est pas samiya selen de k'an bɛ wuli an kan ka nin kɛ kuntagalajan de san kalo 12 de yɔrɔ kan ka furan yɔrɔ man ka furan ko période dɔ sera an b'a furan mais don o don de don et puis n bɛ foli kɛ fɛnɛ n ka association mɔgɔw ye fɛn fɛn sera ka yan sɔrɔ n ye appel lancé réseau sanfɛ a ka ca ala fɛ dɔw tun bɛ association kan dɔw y'a mɛn réseau kan tɛmɛ siraba caman y'i jɔ ka anw fɛ walasa ka baara kɛ ça prouve que a mana kɛ cogo cogo n'i kɔni kumana ka fɛn ko fɔ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni de don n'an bɛ taa an bɛ se an tɛ décourager